sakalla da la waliya do dabla mime taga muso ani de musmanu segere min la kololontante o de kera sababu ye sigidana ni farla nyon kan yoru marakono bulo no bla seben ka la sebentiya ka jira ka fo na du manye ka fo a kololontante akan gabla kadija maiga ka bo awi de boy sigidala ay ka fo kam so jabu ya ka do furla se ka sababu ye ka hakli chaw chaw la sama walima abin yanga ta taka ase a furchema wale kan ka dabla andi sunjalindo bi ako kan ko sobe toka aljumare ale fana ye demba doyi ka bo woro debo isigidala musumanu kan nega kurasiki kololot se ka foka ban abise ka nani juli bonye foka ta se jigini wati sugune bombana o fana bise ka mususoro a wale en kan ka dabla yeredi waru sigida dangan flana demba konta afana yi dantige akoka donc des pratiques néfastes ode fait munu be a yera dokotoro fe a yera donc kala banu be ya yi ko ni pratique nous na ma dabla vraiment bien ni kinyeli pour pratique ou katabla donc on va faire de ma pratique néfaste akada mimbe muso to la yuwaru kono ali munkuru ale yonyema ko baya fene yi dantika koka konana anyo ko fenu chamaye awa dugumu bora ka scientifique fana aye chadir kunana kana seria ka ko vraiment dugumu bora ka scientifique fana aye chadir kunana kana seria ka ko vraiment dara la ka ko fenu be o koloro no temu so mo veo a bombara to la ka boy yuwaru gurdo bokum galla seldo